Bienvenue sur l'ASPEM TV, la voix et les mouvements du grand prêcheur d'Ansardoune du Mali, du Nord Cheikh Ali Badara Sangare. Ayaw Bismillah, TV ASPEM Jabarani Sanfé. Ale minga bara benembe an karamogo galla seli ublalila aw nyegoro. C'est la médiama bébé Badara Ali Sangare. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ambe ala fo kala tanu kala barikada ambe susigilen bɛ ka donba min kɔnɔ o de bi le 16 deuxième mois 2025. An balimakɛ an'an baarakɛɲɔgɔn Ibrahim n'an b'a wele Ibaga Iba. Ale min y'i ka ɲɛnamaya bɛɛ ta ni ka kalifa Cherif Iba Haidara la DGP. Cherif Iba Haidara le directeur général du paradis a kɛra Ibaga Iba fa ye ni ka k'a ba ye ni ka kɛ a balima ye ni ka kɛ jigiya ye a ye. Ibaga Iba ale min ka baaraw bɛɛ bɛnnen bɛ Cherif Iba Haidara DGP ale ka lamɔgɔw ni a ka wajuluw bilali la bɔlɔlɔ siraw kan. Tiri siraw, baarakɛɲɔgɔn, balimaw, bangebagaw bɛɛ lajɛlen tun kɔntannen bɛ ka don min kɔnɔ o de bi ye ni o ye Ibaga Iba ale ka kɔɲɔ an filɛ o de kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn ye Ibaga Iba kala ka furu ni si bɛn ka ni kɛnɛya bɛn ka kɛ siman fila ka furu ye ka woloden cɛman ni musoman k'o bɔ u la ni Ala y'o bɔ u la ka barika don an ni u la. Ikirana zuriyaw la hɔrɔma ye sɔli ala Muhammad. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Suma salatu wa salamu ala Rasulullah. Ami foli ani boyama sigiri barka da ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnen an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara n'a ka zuriya bɛɛ lajɛlen a n'a dɛmɛɲɔgɔn bɛɛ ani jamiya ansar tɔnin bɛɛ lajɛlen. O kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ foli ɲɛsin an ka karamɔgɔ ma n'o ye Seydi Cherif Ibrahim Haidara Iba ka dugawu k'a ye nin kɛnɛ kan ka dugawu ɲini an fɛ. O kɔfɛ bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 16 février l'année 2025 an bɛ Bamako Kalabankura ni Ala ka jɛ an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ n'an terikɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Ibaga Iba ye bi ye a ka kɔɲɔ ye n'o y'a ka muso fɔlɔ ka kɔɲɔ ye i dɔn ka nɛ don a kɔnɔ k'a walawala a ka muso fɔlɔ ka mariage ye o bi ye ni Ala sɔnna an na b'o kɛnɛ kan k'a ɲini Ala fɛ se bɛ Ala min ye furu in Ala k'a di si bɛɛ k'a di kɛnɛya bɛɛ k'a sɔrɔ den cɛman na musoman caman b'a la barika b'a la Ala kɛra bonya kama sirifiw kama sɔli ala rasulu Ibaga Iba mɔgɔ min jɔlen don mɔgɔ min cɛsiri b'a la an ka sirifiw nɔfɛ k'a ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kalifa Ala la ka kalifa sirifiw la an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen la o tuma o kosɔn an fana y'an ka fɛn bɛɛ bila k'an yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la k'an ka baara bɛɛ bila ka na nin kɛnɛ kan an fana labɛn mɛ min kan ka kɛ o ko fɔ an k'o kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen an se fɛn o fɛn an b'o kɛ Ala ka furu ni si bɛɛ Ala kɛra kama sallallahu alaihi. Alhamdulillah ni y'an ye ka taa kɔɲɔmuso ta salon na ni ka taa bangebagaw ni balimasiraw olu ka foli la yanni an karamɔgɔ Cherif Iba Haidara DGP ale bɛ kɛnɛ sɔrɔ. TV ASPEM ka jatala minnu tun bɛ nin kɔɲɔyɔrɔ in na olu ye ja minnu sɔrɔ aw ni ne an ka ɲɛmadaw la. I bɛ jara Iba Haidara i ka i bɛ i kanu kosɛbɛ. Soulja Music. Ibe jara Iba Haidara ibe na yima fasane woniana ibe jara nugu kando kampuo wa utenge kando puso daula bi ibe lawe ngumaila woniana Ibe jara Iba Haidara ika ibe ikanu kosobe gilam hodum we embuma ibe jara hodum te utata so Allah woni ko ndar teten darto Allah kai wasata mo Allah jingani ibe jara mo Allah jingani tampata mo Allah towini ibe jara mo Allah towini fuleidata mo Allah suri ibe jara mo Allah suri fu hersata sutura lando woni ko tewdeten ibe jara lando suru en ibe jara Iba Haidara ika ibe ikanu kosobe ayikanu Haidara de ibe ikanu kosobe ayikanu chogo yamina anye folika gele kosobe ayikanu ye chogo kanu te ibe ikanu kosobe ayikanu iga fini don chogo te ibe ikanu
Ayi kanu ikuma ke chogote ibe ikanu ni baby se ka ke kanu kunye ibe jarata yetu sukun kanu ye ibe jara iba haidara ibe na imma fasane ibe jara ma ibe mo iba jara ma ibe jara ma gidam lobo ajara ma ibe jara ma esaurare ajara ma mimi emunyal ajara ma nedaku ajara ma mimi ejahu ajara ma nediranta kuma Allah hukuma ibe jara wala ko bonama ibe jara iba haidare ka ibe ikanu kosobe Johnny Dedo dirisa jara de bangenala isufu fomba wolo dedo jara laka Mariamu Dumbiya bamani dende ibe jara ye Masake kuraka ibe jara yo me ibe jara ma jara laka ibe ka iba kote tulungu ye ibe jara iba haidare ka ibe ikanu kosobe mi juli mi du ike mi ye hisu du sirifi be mi hauri e iba haidara Suka jokolle jonnedi Suka jokolle kulo ala Suka jokolle timolopo Suka jokolle kido ibe jara haidara Wonniana, wonniana ibe jara Temeka kanu fe, iga temeka sirifi kanu fe ibe jara Temeka kanu fe, haidara na deun kanu fe ibe jara Ngigi ka kanu ke, ngigi ka manyuma nganu ke Sirifi kanu wa, moke kira kanu wa Alulu beitu kanu wa Betise komina ne mami yoke Otigi kanga fuko sobe Ngunde metodo ka ansonisa ibe jara, iba haidara ka ibe ikanu kosobe ibe jara iba haidara ibe na yima fasan iba yo jama au kele jagari ardo kila jae aulame sanu nege bine dumba kabulola teme sina minta do otaya la tulonge haidara de sedifi iba yo moko beti kanu no ikanu mbakare inchi haidara de sedifi iba yo moko beti kanu no ikanu mbakare inchi alade yeninge moko kakele jala kibangate kanu medunu nyana kanu melahara kanu langolo ndete kanu ketaye iba dusuku kanu kakelene agiri yarama abonya nani kandi nibeni ngechugo jumene numado ngomi kanu dogo mase iba ngomi kanu lasago mase de yeme kanu blando suko kono ngati bido yele donanga kawo Kongo kanu de kanu mimo sirifi kanu nedo dinya nikiyama matige mofeni sababu talade matiba mogola sababu ko iba Dadi kanu fe kuma sendi kanu fe ngabitama nyesa labi elike labi minelike mobe nika kanu mine chogodo iba Nye jinyini nga ajigi kuna akunyeka yeta beti fofenyi Nyentega blaka nandu sukolula Jandu suku mkoni nebi nyana suma dando Foiti karanga koni nyana suma te Kongo tae tamunde iplani na nyana suma manyinde iba Kongo ye kanunde ke haidara de una adusu kunsirala nyana sumana Kongo mbifo sirifi ukanu na Kongo nduno koni nyade bidendo usufo Dokabi toni dogo mama jaya Dokabi wadi dogo mama jaya Dusu kukanu atiseka dogo mami mife ibani yoye ibono Kanu ba uwe nyogo nyela rusila Minunye kanu keni alaka
bulunda sogo alaka nga kiyama bulunda uyele ngana ya iba ke fari iba yo dusu kanu mana yele mwati se kadogo aidara de senifi iba yo mo beti kanu no ikanu mbagare inji kombata ya taga kanu ke jogo ya ni kodi ya kono be jogo ya kele dusu ku kele do miri na kele ngani ya kele ani hakili kele aiba makariko minyaji ya dusu kasi amana chabi suma sanu ni wariko haidara de uyo ponya mimba uka sanu ni wari tere ni baba ni kunyake to utajo yala nikumba umsoro li halaya tumena baba yijo baba masiranga ayereka hake ula ka de kuma ayabe me akera lade ayabe kum baba ka chife fensera fama uka blonda la jamana de unga hake no te ayereke ndetigi bani segena asun sita adena mo de unkolosi duba jama kele file tomo nyebi ado ucharin tokata utayoro mado kotigi tatokata ni tususumai hali tuka sabatili binywa ankanu de la dusu kanu baba na dusu bena akele sera dinya bela ngota eta mimi srifi de ufe kule se boso kenchi maiba jeli ga dara medeni ka moita eta di fanta jabi c'est la première fois que est un politique donc avec Rome la politique là est dit je dois vous parler pas de au cas de uda gara do peut-être d'aller comme ça foi tellement ami folo kan nabaga bala jele fu kambal masra bala jele fu ani sigi yomunu ka bara bla ku yere doga kana kene bunya ami befu o ko fe anga president ba be kana kaya ana ka comité tonde be anga fole buye anga micro tu wambu fu o ko fe anjenyo no e devo anga fole be deva bala jele ani devo u barka da ni kene ga ko wole mando o ko fe anga shebo ba be kana kaya no ya Seydi Sharif Ibrahim Aidara Iba abe kana kaya anga fole baye ananga duwo nanga barka da ni yale ka wasade anya do min nyine ala fe ibe wa ala sona ala do irana amma ko nde foyla abolo fobbi wa ala sona fana bi fana irana o gele munu manka bi ani tore munu manka ani kene ka fana ami duwo ke ala ka hinanga tabas la me jubela kangare nyana anga tondo ani ammo ke no aruna kulbali ami duwo ke ala ka saya ka malafie o ko fe anga jelike no jeli almami kone daba maka wele asoro mi to sayani yaka kenedi ami duwo ka yala ka saya ka malafie o ma o mun yaka bara bla kana ni kene bonya kana fu chere ya afeka duwo ke nin chebonye no ibe mo ya aka nyana me di sirifu de ma ka tubango ala ni kire kama ka ambe bonye sirifu no fe afuna ya kanu kama ka nga bara bebla aka konyo kama aboli kana nsi joya ka duwo ke ka nyina la fe furu ala ka ni shibe ka ni kene abe sirifu yare boya kama ya rabbi am ko be mina ala ko be no ya ka fo jama e bega idade na ala so ni kuma dire shiko ma abina dabure flami fo la dirikana ni tugola am bega jako lame wala sana mo ya nyiri bonga so oni ibe ka muso folo ka mariage kanadi ala ka to irana ala ka boya kama sallallahu alaihi wasallam ay sira di sirbi muso ma ga sigi ala ta nga bayde awo ala ta nga bayde ay sira di banana ay drama madame Jumia asira kene ko yorla amu unu balmo bela jile ko yef bu yang ngeen ko ina ala kana le fiti wala umma la je saba sunde wala ay drama bona ala ka do unu be ko bela jile se
ale ka numéro ay bon numéro ni bay boy bani ay boy ama boy بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الذي من الفداء لك بسرور لا أقرأ أوفى لغة أقرأ لغة بلا أوفى كان أقول لك ni ala ɲɛda tɛ ni kira ɲɛda ni an karamɔgɔ a se i sɛbɛn musoman ɲɛda u ka kanu kama n'a ka denbaya caman kanu kama o de y'a se an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ala ka n'a fɔ kɔfɛ an bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn saya ka se an ka foli bɛɛ lajɛlen minnu ka kɛnɛ tɔ dɔn ala ka an ka foli d'u ye Ina ani kɛnɛ min kan kɛnɛ duuru tɛ n'i y'a ye an ka jama bɛ se ka caya k'a se niveau la an dusumu fɛnɛ kamisɛnnilen don an ka cɛkɔrɔba ani an jɛɲɔgɔn ala ka diinɛ sira kan n'o ye an bɛ kulubali a bɛ Côte d'Ivoire ale ka jamaja fɛnɛ bɛ yen bi an ka tɔnden caman kala yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ cɛkɔrɔba in ala ka yafa a ma Era un piccolo malacano, un po' di malacano, era tanto per fare la sua cosa. A me ya fai niente di nuovo. Tu mi devi fare. A me poi che fai di te. Mi fa pensare. Io mi aiuto. A frutte o forma. Cada vez que decan. Ande frutte fu. Assim cafu. Awal ni nombor, cakap awal mungkin sudah full. Dia main, ane Afrika Euro tu main gasran kita. Kalau dia main dia amat pun barat, agak barat lagi. Usut, ini kat jauh barat, terus kaca, agak wajib kaca. Sebab itu jelah ke itu sudah belak, tak jelah. The former jelah musuh, kama barat person, the former full. ala ka masa ala ka na hamna ko ni ba mai ni yere ala ka sija ko ala ko si ala ka sulti ma abe min ala ka ala ko no ala abe sala ala ka mak so ala ka fo ba yene anni ambala muso yi ko nyina ma do fa na jira fo kana se pima amma jogo kulun fo ya fo na kala ala ko ala ba yene ka ala ko tino ko ala ko da aku tino ko madam la kan sutra ko am daga ke ande ga na ngrom so ala ko kan do la ala ko fulu fo yo ala ka bulu se bola ala ka def ko ci ila kan do so ila ma dala kan do so sallallahu alaihi ay duguda e chewda ka muso da ka dimison da ka makorobo da ka bana bato ni kene bato da ka futi shika da woni to ko Allah ba ko ko ba sali zikira wa nasu de pati seti jonye ni seti ngumi jonye matige fanda e bana bato tita me masami ni fanda da ka bana bato da ka dese bato da ka to tigita ni ki faya ka sigida waraba ye ko be faya ka kabila waraba ye ni Usman Shiru madani tena da ifa ko ka bolo da ko la ka ta to da je ko wajibi hadra hables ni juru bena Bamako ya men kuma cogo dɔn ou bien ni toni ka bulonda fɛ men kuma cogo dɔn ou bien bala ka min fɔ mi se ka mi fɛ k'a fɔ mais bala k'a fɔ min o ne yɛrɛ ni dogo di ani ne ni sago a tun ka di Ala ye min ka kɛ wa k'o de kɛ waati bɛɛ laɲini saba kun bɛ n bolo diɲɛ kɔnɔ laɲini saba n ye fila sɔrɔ kelen mun b'a jɛ kelen dafara bi i b'a bi sɔrɔ yɔrɔ min na
Sidi Dukure bi sɔrɔ yɔrɔ la ne ka bɔ yɔrɔ la n tilala i b'a n y'a f'i ye n ko alikiyama n'a fɔra ko Ala bɛ kulu tila kulu ni kulu e bɔra kira min na kira ka jamakulu jɔlen filɛ i bɔra Aliyu min na o ka jamakulu jɔlen filɛ i bɔra Seni min na o ka jamakulu filɛ i bɔra Lasara min na o ka jamakulu filɛ Madani ka jamakulu filɛ Usmani Sini Madani Haidara ka jamakulu filɛ Iba ka jamakulu filɛ ko i jɔ yen k'i sago ta ka taa kira na min bɛ se ka tɛmɛ ni k'i ye min tugu e la. Tiletigi Imam Seyid fa ye dɛ n'u y'a f'i ye baro la o ye nkalon tigɛ foyi tɛ dugukolo ka ɲɛ bɛ waa min na k'i b'a filɛ kuranɛ kɔfɛ min ka wusa Haidara ye bi o tɛ yen. Ala ta sabaya la ye Ala kaso tɛ la ye a y'i ta kaso la ko kira ye kaso kɛ kulu la k'a bɔra k'a bɛ kira ladege o faamu bɛ min fantanw bɛ min o dɛsɛbagatɔw bɛ min o kolibaatɔ minnu kun b'a kɛlɛ o bɛ min o kalabanciw bɛ min e kɛ ye alijinɛ tile tigi ye o ko b'o siga kana k'a tigi ye kɛ mɛ e ka ɲininkali kɛ ko ayi ko min yɛrɛ ye alijinɛ k'o ye jumɛn ye n'e b'o de fɔ mɔgɔw ye la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah n'o ye tile tigi bolo i b'i dayɛlɛ wa e dun ye tile tigi de Madame Doumbouya jamu koli barama baranda bɛnbaliya so mana bonya domo tudo mukolo ngana muri ngana ti kelen ye Madame Musa kalama lai Musa kuma Ala fɛ fa suzoli kɛ Ala kira kɛmɛ saba ni tan ni saba da mais na kalama lai Musa jɛra ka gɛrɛ Ala la ka tɛmɛ tɔgɔ mɛ Mahamadu ka di Ala kira bɛɛ kibili Demba kibili Demba kɔrɔ ye ko Demba kirikiji Demba kulaji na ko de bi Demba ɲini Demba tigi ɲini Sisɔgɔ bula Dansɔgɔ bula Kamisɔgɔ bula Damba bula Kante bula Fane bula Dumbuya bula Bulala Mɔgɔlanden bula la fɛn sanu bulonba Alengo wari bulonba Alengo n'a ye kini sari sabali bɔlen bɛ bula ne min ye mi barika da ye ye bali ka barika da ye i badenkɛ a ye garanti saba ta n'o ye Demba Jalo ye a y'o ta Bamakɔ yan min b'a bolo min don a kun don min maa ba tan ni saba bi a taara maa miliyɔn fila la saba ka ci ye fɛn belebeleba ta de mɛ t'i ma fɔlɔ i ba i fa ye min ɲini Ala bolo a sɔrɔla dɛ i fa ye min fɔ Ala y'a sɔrɔla dɛ Mali mɔri ye saba de kun ye o mɔri saba taara u ko n'u ye sɔsɔli bonya ne y'a f'i ye k'i ka wele n b'a f'i ye to bɛ mulɛ 7 mina mulɛ 7 mulɛ kadiri mulɛ baba mulɛ lasiri mulɛ fuseni o mulɛ 7 la i mɔkɛ tɛmɛna ka taa jɛni jɛnɛ de fɛ k'a taa kuranɛ kalan o don Sirifu Musa ye mulɛ birisiden o Sirifu Musa taara sigi Tamani o don a ni Barawuli cɛ Barawuli tɔgɔ ko Baaro ka wɛrɛ tubabuw nalen k'o tɔgɔ ma se ka sɛbɛn a la u ko ale tɛ ka fɔ Barawuli Baaro ka wɛrɛ ko a b'a sɛbɛn Barawuli Bamakɔ ma sigi o don min bɛ birikibilani so dilan yan o ye tubabu ye a bɛ birikibilani so de dilan a bɛ safinɛ de dilan a tɔgɔ ye ŋaniya tubabu don a ye carte san o don min bolo o ye Sirifu Baba ye a ye carte feere a ma a ye mɔgɔw sigi a la o k'a ma ko Maɲa ka bugɔ kɛra Maɲabugu ye Dawuda tun ye turabu dala ye Marija Ɲare tun bɛ ba tigɛ a bɛ n'a nɔfɛ ka kiri f'a ye n'a ye kiri fɔ Marija Ɲare Marija ye ba tigɛ a ye sigi o k'a ka sigi u ko ma ko Dawuda ye bugu turu yɔrɔ min na n'i bɔra i bɛ taa yɔrɔ jumɛn o ye bana ye tun 316 Sirifu Bonda 7 de tun b'a la u bɛ donsoya kɛ ka taa Sirifu sɔn u ye bugu turu yɔrɔ min na k'u sigi yen a kɛra quartier ye a dir'u ma k'u ma ko Badalabugu min ka kɔrɔ Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ o ye Sikɔrɔni min y'a sigi a tɔgɔ ye Bama a jamu ye Sanogo Dukara a ye denkɛ cɛ 2 sɔrɔ a ye kelen ci ka taa Segu mara la o sigira dugu min na Busiri karamɔgɔ alimami kun bɛ taa kala kɛmɛ malo o tɔgɔ ye Mori a jamu ye Mori Dukure u b'a ko Mori Jumɛli o ye kaburu Jumɛli sɔrɔ o kuma sunba ye Babakari Jumɛli Gawusu Dukure alimami Dukure kaburu Dukure o y'o sɔrɔ Jɛnɛba Wagete o ye Nisini Dukure Mori Jumɛli mɔden don a kun bɛ juru la ba min bɔra ka taa yɛrɛ kalifa ma ko ale nana yɛrɛ kalifa ma ko ni tubabu y'a minɛ ka taa ko lahara ko a bɛ kiri a la hey
Haidara i mɔkɛ kalan kɛ n'u nana u b'a fɔ a ko e sirifula an tɛ k'i kalan a ko n'a bɛ dɔɔnin ɲini n'a ye n ka sirifula jɛ o tɛ sɔgɔ sɔgɔ a taara san 6 ani tile 14 kɛ tumutu a bɛ taama ka na a ko a bɛ taama bɔ so fɛ k'a bɛ sigida ko de la Haidara mara kɛra o bolo ka kalan minnu y'a a ye masina buruju natɔ bɛ yen i mɔkɛ bɛna minɛ tubabu bolo don min n'u bɛ taa n'a ye tubabu bɛna ka taa n'a ye sirifu musa y'i jɔlen to a ko a ye nin bila a ye nin bila nin ye ni joli dɔ ye kira bɔnna don a kɛra taa n'a ye o tɛ madani fa ye o tɛ madani mɔkɛ u y'a jɔ o don de a jɔlen ko i bɛ sigi fɛ n balima ye ala bɛna fɛn dɔ bɔ la min bɛ taa ko a ko fara o don cɛ 13 bɛ mali la min ka dɔnni ka bɔ bɛɛ ye olu de y'a fɔ a ma kɛ madani ye de a kɛra i fa de ye. Den fa ɲuman Haidara ne taar'i sɔrɔ so kɔɲɔ don kɔɲɔ jama don i bɛ n'a sɔngɔ Kalaban quartier Kalaban kura ani Kalaban kolo u ye hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ mɛ dɔ farala hɛrɛ kan bi siga t'a la walahi ne m'a fɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ kira mɔdenya ko tɛ koyi n'a ka di bɔ kira la n'i cogo juguyara sigida jɔn bɛ kusa ye Haidara min ma kusa min ye Haidara bani Kurɛsi bani Asimu ka balimamuso kelen t'i bolo ne ma min jigiya ye siga t'a la Badara balimakɛ ne ma min jigiya ye an bɛ yɔrɔ min na an sigi bɛ ka su kasi kɛ Haruna de nɔfɛ an b'a la ka su kasi kɛ Haruna mɛ i jigi tɛ tigɛ dɛ bani Kurɛsi i b'a ka i ba ala k'i ka furu kɛ si ye ko kuma de don n'o tɛ ka si ka kuma ne b'a fɔ de i ba ye ne nɔfɛ ka kuma fɔ n'a bɛnni ma i b'a kun n'a ma bɛn ma Haidara tun nɔfɛ n'a ma bɛn ma kurukuru la i ka taa i tɛ mɔgɔ i tɛ ne ni tɛ suru Dugule mɔgɔ jibɛli mɔdɛ Dugule bisimila ne tun bɛ kuma na a bɛ yafa ma ko kira laban mɔdenw tanti Aisha Dongo bisimila tanti Alima Dongo bisimila namu n'an ka DGP sera kɛnɛ kan hɛrɛ sera kɛnɛ kan ni madame Doumbouya sera kɛnɛ kan n'o ye Nɛnɛ Kadija ye hɛrɛ sera kɛnɛ kan Saturu i y'a bɛɛ lajɛlen fo Blaise an bɛ lafiya o lafiya la an bɛ abaden ka lafiya la hijabu ba anw kan ba madani den ka hijabu kɔnɔ hɔrɔma o hɔrɔma bɛ anw kan anw bɛ abaden ka hɔrɔma kɔnɔ n'i ye denmusonin lafiyalen cɛlasigi yɔrɔ la dɔrɔn ala y'i bɛn ni fa ɲuman de ye an furula ka don sirifi la an ma kasi abaden ɲɛnɛ sija ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di cɛkɔrɔba in ma a b'a ɲɛfɛ ala k'an yɛrɛ kɛ bɔ mɔgɔ ɲuman ye a n'a denw bɛɛ lajɛlen bɛ Iba ka Iba ta yɔrɔ ɲana a bisimila yɔrɔ ɲana a tugura cɛ min kɔ n'o ye anw yɛrɛ ka Iba Haidara ye duwawudenw ka alimami don maaw ɲɛ bɛ bi de la o Iba ko ma daminɛ bi wa Iba ko tɔ bɛ dibi la inshallah a bɛ kɛ dusukun ɲumantigiw ɲɛna diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ bɛɛ y'a tanu ni sokɔnɔmɔgɔw ma bɔ k'a tanu fu de don Iba bɛ min kɛ a kɛra ala ɲɛnɛ Iba bɛ sɔn min ma a kɛra ala ɲɛnɛ Iba bɛ min to o kɛra ala ɲɛnɛ ni Iba sera kɛnɛ kan n'a badenmuso nana n'o ye Nɛnɛ Kadija to ye o ti bali anw na Saturu ni Maturu k'u Haidara k'u bisimila ni ma bana ana an sigilen bɛ ni nin ye Marma dugura deni kabura dugura deni laliya sen deni aka jaw deni jɛnɛba wagade sama k'i jalata ba bagari den dugura ka lebe o Haidara joli Blaise ala ye juru o juru ye bala mi fɛ k'a bɛɛ sara ala kira mɔdenw na i tɛ se ka kanu kɛ fɛn sen na a n'a ka sahabaw taatɔ jadigɛyɔrɔ la u ye tanuna ka taa se degré dɔ la fo dɔ ko kanu dama tɛmɛna u taara mɔkɛ ɲininka n'o ye Musali Kɛsimu ye a ko n'i bɛ anw tanu min tɛ fɔ o ye anw ye ala dɔrɔn de donc ni Blaise kumana bi an bɛ si yan i tɛ se kanu kuma kan ka se yɔrɔ i tɛ se waati de ka dɔgɔ o la an bɛ minnu fɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i ba sigi n y'o fɔ sɔɔni sisan ni kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso bɛna kari ɲɔgɔn na u y'o gɛlɛya tɛ dɛ an ye tournée kɛ ɲɔgɔn fɛ mun kow kɛra ɲɔgɔn Ibe jara Iba Haidara Ibe na yima fasane Wondiana Ibe jara Nugu kando kampuo wa utenge kando puso daulama daulabi Ibe lawe ngumaila Wondiana Ibe jara
iba haidara ika ibe ikanu kosobe gilam hodum we mbuma ibe jara hodum te utata so Allah woni ko ndar teten dar to Allah kai wasata mo Allah jingani ibe jara mo Allah jingani tampata mo Allah towini ibe jara mo Allah towini fuleidata mo Allah suri ibe jara mo Allah suri fu hersata sutura lando woni ko tewdeten ibe jara lando suru en ibe jara iba haidara ka ibe ikanu kosobe ayikanu haidara de ibe ikanu kosobe ayikanu chogo yamina anye folika gele kosobe ayikanu ye chogo kanu te ibe ikanu kosobe ayikanu igafini don chogo te ibe ikanu ayikanu ikuma ke chogo te ibe ikanu kosobe nimbe biseka ke kanu kunye ibe jara ta yetu sukun kanu ye ibe jara iba haidara ibe na yimma fasane ibe jara ma ibe mo iba jara ma ibe jara ma gidam lobo ajara ma ibe jara ma esaurare ajara ma mimi emunyal ajara ma nedaku ajara ma mimi ejahu ajara ma ne diranta kuma Allah hukuma ibe jara wala ko bonama ibe jara iba haidara ka ibe ikanu kosobe Johnny Dedo dirisa jara de bangenala isufu fomba wolo dedo jara laka Mariamu Dumbiya bamani dende ibe jara ye masake kuraka ibe jara yo me ibe jara ma jara laka ibe ka iba kote tulungu ye ibe jara iba haidara ka ibe ikanu kosobe mi juli mi du ike mi ye hisu du sirifi be mi hauri e iba haidara suka jokolle jonnedi suka jokolle kulo Allah suka jokolle timolopo suka jokolle kido ibe jara haidara woniyana ibe jara temeka kanu fe iga temeka sirifi kanu fe ibe jara temeka kanu fe haidara na deun kanu fe ibe jara ngigi ka kanu ke ngigi ka manyuma nganu ke sirifi kanu wa moke kira kanu wa alulu baitu kanu wa betise komina ne mami yoke otigi kanga fu kosobe ngunde metodo ka ansonisa ibe jara iba haidara ka ibe ikanu kosobe ibe jara iba haidara ibe na yimma fasane awama ola an fɛ ka kuma di sirifilakaw ma olu ka dubabu tugu a la an kɔrɔmuso. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Turu sera Bakiru ma. Ma foyi tɛ bolo yan. Ka Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn. Kuma foyi t'ale bolo ko ka Ala fo ka wale ɲuman dɔn. Kɛnɛbaw dɔ de. O de ye kɛnɛbaw dɔ de. Ala ye nin yira mɔgɔ min na i b'a fɔ Ala ni ce. Ko ni Ala ye nin jira maa min na k'i b'a fɔ Ala ni ce. Teriw balimasiraw jɛɲɔgɔnsiraw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Ko teriw ni balimasiraw ni jɛɲɔgɔnsiraw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ kelen kungo la. Ko maa kelen kungo la. N'o tigi ma ɲi o kɛ man di. Ko n'o tigi ma ɲi k'o fɔ man di. Faw sigilen don yan depuis wagati jumɛn. Ko faw sigilen bɛ depuis waati jumɛn. N'i y'u ye den bɛ kungo la i b'a sɔrɔ den ɲɛna de. Ko n'i ye o la k'i b'a sɔrɔ ko den ɲɛna de. Mais i bɛ fɔ ka balimaw fɔ ka du bɛɛ fɔ. Wale bi i bɛ fɔ ka balimaw fɔ ka du bɛɛ fɔ ka sigida fɔ ka kare kɔnɔna fɔ. Ka faw fɔ ka baw fɔ. Wa bi faw fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma ka tila ka baw fana fɔ minnu kɛra sababu ɲuman ye. N'i y'a ye ani i bɛ sera ka jɛ fɔ ka se nin degré ma. Ko n'i y'a ye olu ni i bɛ sera ka jɛ ka se fɔ nin degré ma. A kɛra ni a somɔgɔw de ka jɛn. Wa kɛra n'a somɔgɔw n'a kabila mɔgɔw ka jɛn de.
nga gurubu mɔgɔ caman bɛ yan ni minnu bɛ tourner kɛ ɲɔgɔn fɛ. ko ale ni minnu bɛ yaala ka tourner kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ala ko fɔ ka taama ni ala ka kuma ye n'a mɔkɛ ka laada ye k'o caman bɛ yan. génération DGP. i bɛ y'a cɛba dɔ ye. ko ne cɛbaw fɔra k'u ka bɔ ko i b'a cɛ kumaba dɔ ye. i bɛ ne ka image ɲɛnamaya kɔnɔna na. k'i b'ale image fɛn o fɛn a kɛra photo a kɛra video a kɛra jɔli a kɛra taamando ye. ni 100 don 95 bɛ ale de. ko ni 100 ko 95 bɛɛ i b'a ka baara ye. tuma dɔw la an bɛ tourner kɛ a bɛ jigin tu kɔnɔ moto la poussière bɛ yen hali sɔrɔdasiw tɛ se k'a ko waati dɔ la k'u bɛ tourner kɛ u bɛ jigin poussière la waati dɔ la hali sɔrɔdasi tɛ se k'a minɛ hali ale yɛrɛ i ba se mais ko a bɛ jigin tu kɔnɔ waati ŋɔni cɛla. o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ climatiseur kɔnɔ fitiri yɛlɛlen don. ko b'a sɔrɔ ale dan bɛ belebele kɔnɔ fitiri yɛrɛ don chauffeur b'a la ka boli n'a ye gardiw b'a la ka kɔlɔsi ala y'o ka waati kɛ. mais o b'a sɔrɔ ale bɛ moto sanfɛ poussière la ka boli ka ne filmer. ko b'a sɔrɔ ale kalenna a bɛ moto sanfɛ a bɛ poussière la ale b'a seereya a b'a la ka boli k'ale filmer a b'a la k'ale filmer ala ka ci de don a b'a la k'o de kɛ. i ka kuma i y'a dafali min kɛ o de ɲɛna kojugu. o kuma in dafali min kɛra k'o de ɲɛna kojugu. parce que filmeli mɔgɔw bolo filmeli ko kelen. ko filmer ko kelen ala ko la. o ka bon diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ wa. ko ale iba b'a seereya a fan dɔ na filmer ko kelen ala ko la ɲuman sira kan k'o ka bon diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ olu bolo. dɔw bɛ yala ka artiste baw filmer. ko dɔw bɛ yala ka dɔnkɛlabaw filmer artiste baw komi Demba. o tɛ dɔwɛrɛ kɛ fini lankolon dɔw ni y'a fanga bala tiɲɛniw kɔ. ko fini lankolon dɔw ani tiɲɛniw wa Demba t'o ko de kɛ. bilalen bɛ ni sore an ka taa ni sore ye dɔɔni. u tɛ dɔwɛrɛ kɛ fini lankolon dɔw. k'u tɛ dɔwɛrɛ kɛ ni fini lankolon tɛ fini lankolon dɔw minisiku dɔw pantalon lankolon dɔw k'u b'o de don dɔw baara fana yaalalen don olu filmer mais o tɛ ala ko filmer o mago tɛ ala ko sira kan. mais ala sɔnna ale ka baara bɛɛ ka tugu an kɔ ala ko kama dɔrɔmɛ t'an n'an cɛ ala kama. ko ale iba b'a seereya ale iba ayidara b'a seereya ko dɔrɔmɛ t'ale n'a cɛ dɔrɔmɛ latigɛ t'u cɛ sara t'u cɛ kalo t'u cɛ kalo sara t'u cɛ ko a taara ka kɛ foyi la ala kira ani ala kira mɔdenw. donc o b'a yira k'a fɔ a bɔra du min kɔnɔna na o de du ka bon. ko b'a jira ale iba yɛrɛ la k'a seereya dusukun na ko nin bɔra du min kɔnɔ k'o du de ka bon o du barikalen don a bɔra bangebaa min na ko barika b'olu de la. mɔgɔw caman bɛ ne kɔ. ko maa caman b'ale iba kɔ dɛ. o bɛɛ bɛ n kɔ n fa de bonya kama. ko maa 100 b'ale kɔ o maa 100 n'i ye 60 bɔ a la k'o tila bɛɛ b'ale kɔ a fa ka bonya de kama. mais n y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ yen k'a fɔ i ba i kelen tɛ n ye i fa den bɛɛ kanu i fa kama. ko ale y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la iba ne t'i fa tɛ i kelen tɛ i fa den bɛɛ i fa mɔden bɛɛ ne y'a bɛɛ kanu e iba. nin y'a yira. ko ni iba y'a jira iba ka iba ko a y'a jira la a ye sabali sa a ye mankan da. tuma dɔw la ani ne b'o fɔ a ye la même pas an tɛ tile kelen kɛ a bɛ continuer n kɔrɔkɛ dɔ nɔfɛ. ko waati dɔ la ale n'a bɛ jigin ale tɛ tile kelen kɛ hali ale yɛrɛ iba tɛ se ka taa o tile kelen kɔfɛ ale kɔrɔkɛ dɔ taatɔ ale bɛ tila k'a ye fana a b'a ka taa ale kɔrɔkɛ nɔfɛ. foyi tɛ ne bolo ni ko n b'a ka ko fɔ n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan. ko n'ale ko a bɛ iba a ka ko fɔ ko a t'a fɔ ka s'a dan na iba somɔgɔw ko a ka lamɛnni kɛ. sisan an tun bɛ bujali. ko sisan k'u kun taama na ka taa bujali. kulonkɛ kuma na ne ko bɔn n ko tournée prolongée la n ko président ye papier di yan n ko komi ale ka mariage c'est 16 de mais n ko tournée taara fo le 20. ko ale ye tulonkɛ k'a fɛ bujali ko ale ko président ye papier di ko tournée taara fo le 20 a ka mariage dun bɛ bɛn bi fana ma. a ko iba n'a ka di ye an ka taa fo le 30. ko ale iba ma ko n'a ka d'a ye k'u ka taa le 30 n'o m'a bɔ ka taa kalo kura wɛrɛ le 2 la. a ko fɛn min bɛ se ka kɛ anw bolo ye fɛn wɛrɛ de ye mais k'aw sɔrɔ yan lahara cɛ to ye. ko fɛn bɛ se ka k'olu bolo o bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ de ye k'o tɔgɔ ko fɛn wɛrɛ pour que ka bamanankan in faamu n'o ale ye fɛn o fɛn min na a fɔ o ma ko fɛn wɛrɛ de mais ka iba ninnu sɔsɔ ko sɔnni lahara cɛ o t'ale dusukun na miiri t'a la. donc n ko n bɛ dugawu k'a ye daminɛ tɛ laban de ka gɛlɛn ala ka laban ko ɲuman d'an bɛɛ. ko ale bɛ dugawu kɛ iba ye dugawu dama tɛ iba kelen ye jamakulu in don min bɛ tɛmɛ ani min jɔlen tuloba kan na a diyara a ma diya ye ale b'a la k'a f'i ye wa bɛɛ mago bɛ na o ye labanko de ye ko ala ka laban ɲuman di aw n'a bɛɛ lajɛlen ma. wa a k'a dɔn ni an bɛ don minnu ka don na o de ta fɔ sinon ni cɛ minnu jɔlen filɛ
ninnu fɛn fɛn filɛ kɔfɛ nin bɛɛ i bɛ fi ɲɔgɔn de minnu sigilen filɛ tan wala i bɛ cɛ o cɛ la pour que a ka faamu ko an bɛ i bɛ ka don de la ko i bɛ cɛ o cɛ jɔlen la ni fɛn fɛn sigilen don ko nin bɛ ale i b'a ka marifa daburu don o bɛ jɔ fɛn fɛn na cɛw bɛ bolo o ɲɛ. ne kalila ala bonya ne ti cɛ kelen dɔn na hali n'u ko k'u yɛrɛ feere ka na di yan. ko ale i b'a kɛlen na ala bonya na ala min y'a mɔkɛ kɛ kira ye ale kɛlen n'o bonya na ko cɛ kelen di nin na n'ale ko a taa yɛrɛ feere a kana n'a yɛrɛ wari ye ko min b'a fɔ ko yɛrɛ ko a bɛ kɛ cogo di sini. min ka bon foyi tɛ bonya ka tɛmɛ o kan. ko ale ma foyi ye ala kɔfɛ a n'a mɔkɛ ala kira kɔfɛ a n'a fa kɔfɛ ko ale ma foyi ye min ka bon ka tɛmɛ o kanu in kan. n kɔrɔmuso fana a y'a mɛn k'a fɔ nin kelen bɛ bi min b'an bolo président bɔra ka bɛn informer a la. ko fɛn min tun b'an bolo bi ko président bɔra ka bɛn informer a la k'a fɔ bɛɛ a kɔrɔmuso bɛ yan ko a badenmuso bɛ yan badenw bɛ yen badenw ka ca mɛ min sen sɔrɔ ka se o satulen de. o dama tɛ janaja de b'an bolo bi an bɔra ka seli su de kan k'an tilen ka na yan. ko dama tɛ ko janaja de b'u bolo bi janaja n'a ma faamu o la fatuli ko de bɛ bi k'u bɔra selila su de kan ka sɔrɔ k'u kɔ dɔ ka na yan nɔ yarabi ala ka n'a cɛ jɛ an tɛ taa ka don. donc n'i y'a ye an y'o to yen ka na yan o b'a yira fɛn min b'an bolo yan o ye fɛn gɛlɛn de ye. ko a ka seereya k'a dɔn ala ɲɛkɔrɔ n'i y'ale kelen ka janaja in to yen ka na sigi yan ko k'a dɔn fɛn min b'ale bolo ye fɛn kelen de ye. donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kuma janyana. ko ale bɛ i ka kuma foyi tɛ janya maa ma i ka kuma bɛɛ ka di mɔgɔ ye. ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka bɛɛ barikada ale iba tɔgɔ la ko kuma janyana ne ko a ma ko a ka kuma tɛ janya maa ma a ka kuma bɛɛ ka di a fa ka kuma bɛɛ ka di a fa den bɛɛ ka kuma bɛɛ ka di a tɛ foyi fɔ ni ala ka sira tɛ ko a bɛ se ka dugawu k'a ye a bɛ tɛmɛ ni kuma ye. ayiwa ala ka furu ni si bɛɛ. ko ala ka furu ni si bɛɛ. ala ka a kɛ hɛrɛ ye halisa. ko furu kɛlen ko hɛrɛ ko ala k'o don a la. n b'a dɔn a bɛna i janto a la halisa k'i janto muso in na kosɛbɛ. ko ale iba b'a seereya iba kɔrɔ ko a b'a dɔn ale bɛna janto a la wa a bɛ segin k'a fɔ a ye a k'a janto a la fana tuguni. parce que min ka gɛlɛn o ye layidu de ye. ko fɛn min ka gɛlɛn furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye layidu de ye. i jija a daminɛna cogo min na i jija ka laban o cogoya la. wa ko a kangarida ye nin ye o ni kuma tɛ kelen dɛ k'i k'i jija a daminɛ na cogoya min na i k'i jija a ka laban o laban cogo la kanu min b'i dusukun na dɔ ka fara o kan furu tɔ bɛ kɛ jigi de ye ni kɔrɔ nana. n'i bɛ anw minnu nɔfɛ ɲɛmaw kɔni musow n'an bolo. ko i b'a nɔ i bɛ badara nɔfɛ i bɛ tijani nɔfɛ i bɛ kɛsigɛ nɔfɛ minnu ye muso furu i bɛ aruna nɔfɛ i ɲɛ bɛ olu muso dɔ bolo jamakulu in fana na i ɲɛ b'a la minnu muso b'u bolo mɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ se ka don ni muso in cɛ o ye ala ko di. ko k'a fɔ muso fana ye i b'a ko tɛ ko a k'an jalo ɲɔgɔn na kosɛbɛ. n b'a ala deli halisa ala k'aw ka furu kɛ. wa a b'a la deli teri jugu ani balima jugu ni sinji jugu ala m'a kisi o ma ala k'a furu bɛɛ. ala ka ni ɲɔgɔnna caman yɛlɛma. a b'a ɲini ala bolo ko ala ka di. o kɔrɔ ka ca. o kɔrɔ ka ca. ala k'an bɛɛ sa. wasalaam ala ma wa. an bɛ fada di mori ma jira. ayiwa i b'a balimamuso ko a balimakɛ tɔgɔ la ibrahim tɔgɔ la ko dan foyi tɛ kuma in na kuma in sara foyi t'a la ko ale bɛ nin iba in minɛ a sen fila bolo a kan na pinɛ min bolila gɛtɔrɔ kan a yɛlɛ bɛlɛ o bɛlɛ k'ala k'o barika don ni jama in na pinɛ in bolila bɔgɔ min kan a yɛlɛ bɔgɔ o bɔgɔ k'ala k'o barika don amisa ala ka amisari caya ka tɛmɛ o bɔgɔ kan usumani sɛnu madana ayidara ale min ye layidu in dafa ala ka layidu in bonya ala k'o k'ala kɛra lahɔrɔma kosɔn masha Allah. mɔgɔ minnu fana ma muso sɔrɔ a bɛ dugawu k'u ye ala ka jamana de ko maa taa tɔgɔ ma dɔn sirikula dugawu ka yan bɛ yan jamana minnu bɛ yan yarabi ala ka muso d'u ma ami yarabi ko ala ka muso d'u ma ala ka ɲɛsin muso kɔnɔma minnu fana bɛ yan ko muso kɔnɔ minnu bɛ yan yarabi ala ka cɛ ɲuman d'u ma amina ala ka cɛ ɲuman d'a ma kelen bɛ minnu bolo ko kelen bɛ minnu bolo minnu ye san 5 sɔrɔ o kɔfɛ ala ka filanan nɔgɔya
la sanduwe la sanduwe ko fulana o ka a bɛɛ kɛ hɛrɛ la naani na ala ko yira a seko la an y'o fɔ a ye de b'a daminɛ o kɔni an tɛ dugawu kɛ joona sa nka a yɛrɛ kɔni b'a dɔn n'a ye sera karamɔgɔ sɛnɛyɔrɔ la a seko ka dɔgɔ o kuma i bɛ kiti karamɔgɔ k'i bɛ nin o kuma i bɛ yala ala la taala zama la wala ayba la sadaka wala marina la shafa'a ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين